de choro daro aga information numbe boyoro yoro aya keta abi boyoro jume kunu ngache okishete ga ne ma fo ngo ngache ngo jija ga mawira de bega ta ga dia nyuma kulubali na nyogona saraka kare kono bolongono mo nunu imam fama muso mun soro la bolongono olu den olu nyuma na nyogona olu de bega ta mawu ka fenta ga ta di mawma ibara nunu nete nunu ngoni kele no gala ne nunu de bena bla nyogona nenu nunu bena fologo do wuli tiktok ko insa poussière te dogo mo shila bilash adawale bare benela information num bena iba foko mo mi rebe jija ko dongo do kayala kwa iba kala masamushi ni ko imbe chukamina iba kala ma jegulu nunu mo ufo uka le tanku wake goya afo muna parce que il y a chatemina chaque fois mo de be bo kan serve awla ku wakeleke aw yere bado nawni mo uba be bia o artiste de ka mo shite na video maneta mo tena fantomuta uba ko artiste ou de ta parce que uba fotanda o be ka nene o artiste ou de no fait mais ou tera o yoroni de famia sinon depuis ni kelen damina nyuma ni nete kele la koy mais je mulu mo ma famia de sinon ne nyuma te kele la ouais dija de be kele la aya jate mina ba ni jokulu mo nun kungolo kumbe barake nyuma ni marka no alu kumbe to sa ibe nunu alu kana ni fo ibe nunu to ene ni nyuma yise mfulu kono wakati mina so ibe na moko ga planche ibu to no ni nyuma yise mfulu kono wakati mina kana nyuma ka fe nunu funya na sa au yere de be kula so ba ko no nyuma aida ejo sa ibaro kwa mbe fo maraka ko blawa samfile ete maraka kame ete maraka kame no samjili baro mindo amaraka jija yere di kan ni la kwa kana nunu yere di jar mbalam soe ko toi tu aimais pas ko karsa ani karsa sara bia ka dine li ta ali na sara bi ore ga dine ta fiana est-ce que tu as bien compris voilà samjili anga so ke quoi non ba me don mais ils vont faire anto plan ngono chua samjili anga so ke mu quoi ai ngel so ngaya ji I konti takeli so ke ba urera ngel so ngaya kanjele anke di so ke ne ouais ngel so ngaya OK d'accord ça c'est bien ça. OK men son ke ya maka aya konfe on tar ni sei na ka ko parce que warni sarte ke warni bonon ko o kama ko ava kalama video manu te keren quoi video man do be adni stratégie do bora video man do re na ta bishi ke poye quoi wallahi parce que mo iga mo kele chogo minni afo ka ba ti kele chogo tala tugune abu no la ba e kwa me na wina na fe nunu be funye na nyuma be na ujamfare nyuma be na ke ka nyuma to mena mi finyana nyuma te horon falanye koyi nunu nyuma yere ma be ala dogo ko nyuma non le fo ko mo te nyuma do nyuma fana mo sugumi Daron va expliquer tu comme moi. Non mais ça l'homme ne la même pas. Il va recommencer une fois. Mais à dégré ma be ka fuka fuko nyuma de ko doze chama ko jija ka doze chama be ko nyuma de be ka tadi. Mais nyuma be kla kana yere la kasi mo no fe antu ko jija adota ube ka bota. Mais ebe na juma ne fam nyaula oro nya be so ma wa. Ay bogo mi nyuma ko ko ale kasi na yoro ina kunu dija fo akan level la kuma kelengelante fo ila mena de l'homme de kuma na prince de kuma na aw be ka kuma kelengele agogo prince ba wa kuma kelengele prince ne clara wala l'homme wala samjulo aw be kuma kelengele ibaro mata ne be nyuma gere ka kungulu mai wallahi billahi afolo ko nyuma ka kana gilere la Oi tala. Wallahi mga mu fi na nyuma be munge mo ko kene mata ke ebe songan ke
aba janye ko de ke sa te si Aïcha, blaka ta ma mais français Presse anga soni ka kane mu quoi. Ya bonga soni kan kan muku. Maka nyuma stratégie ngono nda maka sa. D'accord, na muku. Kada Mais kuto quand on kada est kuma bani kuma ba anga nyuma na na anga ko. ta anga wuti ya kwa to ko no ai ni dunya la lo manya ken ni so Aw salam alaikum. nyuma ta hotu imya. Wallahi billahi ta hotu. Garda vous là, aw beka aketo. Sam ah Karamogo. Ngombe garda vous là, fantôme be yoro ne be respect les blagues. Garda vous les vrais fantômes, Chefalou. oh ira foleno Comment la kuli gira fantôme de ça. Que la fantôme civil de. Wow, fantôme blakoro de. Nyolu ka patron de. Ne de bo bla garda vous là. C'est ça. Sam Julie kuma do fo c'est ça. Ko ate grigri mo be ka fo ko numa de be ka ta markadija ka ko duma. Ni bigini fanu yo fo ne be dala ko. Ne be dala. Parce que numa yere be yere e ka live ka. Abe na mi fo natlala abe ta yoro wore abe mi fo kelente. Kelente. Numa dakasha. Adabe komi nyinti wo kasha dala. Ni nyuma e kuma kelen fo billahi tala beta dowre fo yanfe nyuma era de te horonya era fo shi de te nyuma la kwa awa nebe mi fo nyuma nyene nyuma min dala marakadija tabe dokoya me min be da e ka nyuma ni nunu ye eta dongo do nyuma ne era be doda e ka ne me doda e ka kabini ne fichini ma ne a me ko maraka ye solidaire le ku te bonyo ko e nyuma ba fo kunu ali bibi na nyuma be ka fo ko maraka ute bonyon ko abe ka fo de ko maraka ute bonyon ko mais na trala côté ate grigri mo fe abe ta kuma wore fo yi na maraka milieu la abe kuma wore fo che iti yere ke maraka horo isa neko e nyuma jo de ya awo maraka jonu de maraka jonu e ma me ko ere la ka maraka no mais maraka ko aketo aya aketo tamai ede la ka maraka original kulubali emi a kulubali la ka ko no te baranyana make no kulubali e bamanande kulubali e bamanande mena nyuma fiyena sa nete nyuma ka so netu ka so wa madel ka so mais jamu mumbala ne ba don a ben ala ni kirate nyuma te maraka original le kulubali maraka te imam fama itala sigi mo fe iye maraka kan fe unta ka fo nyamugo de a halala te imam fama ore kama be ga yere wele maraka fe billahi maraka te maraka kulubali kesha même ametam maraka kulubali ka me foro bamana de do nyamugo de halalate bila afila siama aba fe ka yere ke maraka e jagwa iso yi negati maraka ite maraka samjul ikalo question dondola ne bena yere nyuma ka live ka parce que ne ma ko be question kelen de la nyuma fait me fa ka nyuma nyininga mu hakilina yere de ba le yere la ale yere buro mu hakilina mu yere de mu de kada ale yere parce que nyuma be palom mina réseau ça fait ne dabari bana quoi malo nyuma be fe ka ta yoro kele mina malo non mais nyuma ere ma do ale be fe ka mike o ni ya ye be ko ke iba do le kan ka mike mais nyuma ta do ka ibaro nyuma fana mo mi daro mba expliquer awi to pour que aga se ga famu de quoi tiendo voilà bon non ibaro mi don quoi samedi nyuma ko kale be bezi ni la kale be toko de nyina awu be ka nyuma toko no nyuma blabana comme kunu mo be ay kasini fengela ale bora parce que dija lebu do reke maraka na dija ko no kunu ma le to ko ale ba yere faka ka dento bolo alu ante ga mede Aïe, ama kuma famune. Ama dija ka kuma famune. mais Samjul oui Dija ko re na be fe ale ga sare ga ta ka din to bulu. ne be ko re fo anga nunu to ko blabana Presse aw be la mais anga kuma ka dija ka ok parce que c'est pas ok c'est bon ça c'est bon free imam fama I got you voilà anga nyuma bla parce que c'est pas important nous Maya, ça va. parce que Samjul ni kelen nana galon tigɛ de la dɔrɔn anga nunu to ye mi manu ba ke ne to da nunu da la to c'est bon
parce que ni galon to tora ka live sigi doro ka taa galon ta ka da mɔgɔ la période t'i bolo parce que ɲɛ maraka ye ngeni soni kenga duna su interngana kulu nan diga ta kuna garen ci ti serenga kulu période ta ma c'est pas important ngen ta la to wala kere an ga continuer an be nyuma fait marka dija ka ko be se ka dilan cogo min na samjul an ga kuma o ka c'est mieux Samjul kan ka kuma maraka dija fɛ a ka video ni dabila quoi mɔgɔ a ka neni ninnu maraka dija ka di anw ye mais a kana neni kɛ a ka to yen quoi ni bɛ ban o ye foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn min tɛ ban fo n'a kɛra ala ka masa o k'a neni a yɛrɛ kana sigi k'a bɛ titoku ninnu i b'a dɔn n'i bɛ fɛn min layɛ dɛ i dusu bɛ kasi mais a kana titoku ninnu layɛ fo n'a bɛna n'a ɲɛ b'a kanubaga minnu bɛ ka live k'a kan a kana olu ka live layɛ a k'a ka video kɛ a kana fɔ k'a bɛna ninnu jaabi quoi. Aketo Fatou yɛrɛ de man di ne parce que i bɛ Dija bɛ yɔrɔ min na Dija man ka mɔgɔ jaabi tantɔ u bɛ ka Dija pousser de ka ko dɔ de bila a kan. Fatou Aketo ne bɛ se ka min fɔ Maraka Dija ka bɔ banni okumu kɔnɔ banni. Bɛɛ man jugu ninnu ma ni Maraka Dija ka dɔnkili tɛ. Ni Maraka Dija kun bɛ n'a ye micro ta sisan k'a bɛɛ fɔ micro la o de b'u tɔɔrɔ. Aketo ne ma sɔn a ka kuma in ye ne tɛ sɔn a ka hakilina in ye. Munna? Fɛn dɔw bɛ yen nɔ a ka kunna dɛ mais a ka kɛ wa. Non. Kunu a ye ne lamɛn sa ne bɛ kuma ni cɛ. Wala n fa. A bɛ komi e fana ni ye kɛrɛ tigi ye dɛ n bɛ garde à vous la. Ayi lamɛn Kunu Dija bɔra ka Palmer ban nin o fa de donn'u la. Cɛ kɛlɛ ma ɲi dɛ ni Dija kɛ tan sa siɲɛ 2 siɲɛ 3 a bɛɛ ni kuranɛ cɛ u bɛ ko in bila Kune ma Batoma ka live ya k'ale bɛna conseil di lamɛn sa Kune ma Batoma mun bɛ ka tasuma da don Kune ma Batoma ka live ya a bɛ hinɛ to a kan fɔ la ko taala m'o la dɛ o bɛ se dɔnkilida la dɛ o ka nin dabila dɛ aw ɲɛmɔgɔden ninnu a bɛ fɛ ko dɔ ka dabila mais pourquoi aw bɛ k'a ko sama ka s'a dan na. Prési kana neni kɛ non prési banni kɛ a ka banni ni bɔ a la ko a ko kɛli a ka don a ka ne b'a to kɛlɛ bɛ ban alu prési kana neni kɛ prési s'il te plaît. Ok problème t'a la a y'a kɛ to mais fɛn dɔ bɛ yen nɔ a ka kunna a ka kɛ wa. mais i b'a dɔn Prince jɔ b'a dɔn komi Dija ye star de ye quoi ko dɔ bɛ yen an ka tiɲɛ fɔ a bɛnnen de t'a la quoi a k'a ka dɔnkili da. Non, i b'a dɔn min b'a Prince wulu deni de dugu la e fɛ ko banni ni wulu Dija ye wuluso min bɔ de wuluso Dija ye wuluso min bɔ de wuluso. An bɛ k'a fɔ ko a bɛnnen tɛ Dija la bɛnnen de t'a la. A ka continuer n'a ka dɔnkili da ye quoi walahi o de ka ɲi a ma tɔɔrɔ sinon Sari filɛ nin ye Sari man ka kuma bɛɛ kan k'a fɔ ko ni kɔni kɛra dɔrɔn ka bɔ k'a fɛngɛ non a ka continuer n'a ka dɔnkili da ye ni fɛn fɔr'i ma jagosa de don fɛn bɛ f'i ma o ye jagosa de i yɛrɛ seko t'o la mais kana n'a fɔ ko mɔgɔ mana fɛn fɔ n ye ko n k'a tigi yɛrɛ fɔ quoi oui i bɛɛ ko bɛ mɔgɔ min oui i dɔnni t'o fa mɔgɔ min bɛɛ nɔfɛ wa n'a y'i sen sɔrɔ o t'a fa n'a y'i tɛgɛ sɔrɔ en tant que a m'i bɛɛ dun i tɛ fa u bɛ ka min kɛ nin ye fura foyi t'a la nin dɔrɔn de y'a fura ye est-ce que i y'a faamu nin foyi t'a fura ye ne nin tɛ aw bɛ se min na n bɛ s'a ɲɔgɔnna 100 de la a jateminɛ kɛ kunun ni bi surɔ ka n'a bila sisan na n k'u bɛ hɔrɔn confort la non u bɛ k'i nɛgɛ k'i bila fɛn dɔ la dɛ u bɛ k'i nɛgɛ k'i k'a kɛ tan dɛ i k'a kɛ tan dɛ olu tɛ o aw minnu bɛ k'a bila a la dun aw minnu bɛ k'a gɛn k'a k'a kan dun donc an bɛ taa n'a ye tan de a ka terrain boli ka dugu kɔnɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ ne b'a fɛ wa ne bɛ to a nɔfɛ ne b'a fitinin ta ko a ka terrain boli ka dugu kɔnɔ wa ne bɛ sɛbɛn de f'i ɲɛna voilà non France mais garde à vous là donc voilà a bɛ ɲa tan de wa a bɛ taa tan de ne u ka star ni numu tɔɔrɔ u bɛ fara mɔgɔw baw la star ma taa sigi keleso la ka ninnu soutenir bɛɛ ɲɛna a m'a fɔ ko a tɛ girin-girin tɛ baga mɔgɔ ma donc a tɛ girin-girin bɛ mɔgɔw ban nin ale yɛrɛ b'a soutenir parce que u b'u jo kɛlɛ de kɛ donc u bɛ ka ban ni min kɛ ale fɛla de don an ka tiɲɛ fɔ
Ni ye mɔgɔ bila ka mɔgɔ banni minnu bɛ banni an t'olu banni dɛ an bɛ e de banni hɛrɛ bɛ si a bɛ tile n'a ma bɛn ma i b'a fɔ i ka mɔgɔw k'a dabila un point c'est tout. I ye yɔrɔ min fɔ sisan kɔni bɛɛ bɛ se sago b'i ka mɔgɔw la parce que n'i yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'a bɛ ka min kɛ nin a ye nin dabila nin tɛ ko ɲɛnama ye bɛɛ k'a ka baara kɛ a ka baara kɛ cogo la o ye fɛnkɛ dɔ bɛɛ bɛ sigi i ka mɔgɔw la kalmɛ mais n'i y'a mɔgɔ bɛ ka continuer ka taa kɔni c'est que dɔ de tɛ ka kuma ne yɛrɛ bolo u ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔna la bɛɛ k'i ka sira ta bɛɛ k'i ka dɔnkili da k'i ka concert kɛ k'i taw sɔrɔ i ka jama b'i ko ne yɛrɛ bolo dɛ o de ka ɲi quoi. Kaɲi quoi n ka bɔ nin ko ninnu kɔnɔ ka to ka ɲɔgɔn paraw ta ka na n'a ye réseau sanfɛ ni i ba y'a kɛ tan i fa y'a kɛ tan walima nin kɛra tan ninnu tɛ ko sɛbɛlamaw ye quoi surtout an minnu bɛ tunga la yan artiste mana yan nɔ o de b'a ɲɛnajɛ mais k'a kɛ i n'a fɔ ka ɲɔgɔn ko labila cogo dɔw la walima ka to ka ɲɔgɔn coro cogo dɔw la c'est pas bon wallahi an bɛ bi de la mɔgɔ si tɛ sini dɔn fɛn fɛn bɛ page sini mɔgɔ t'a dɔn an ka ko sɛbɛlamaw kɛ bannen ni fanenni tɛ fɛngɛ i ye min fɔ o fana ye tiɲɛ dɔ de ye parce que n'i bɛ ka ko kɛ mɔgɔ la a tɛ ka dabila hali n'a tigi ko k'a b'a yɛrɛ maîtriser cogo cogo dusu tɛ kelen ye ne yɛrɛ min filɛ nin ye komi an bɛ fɛngɛ de la sinon ne yɛrɛ tɛ se ka masa nɛni tɛ se ka supporter mɔgɔ si an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de kɛ là voilà oui n bɛna fɛn dɔw f'i ɲɛna sisan ne y'o de fɔ n ko ala ye diɲɛlatigɛ da quoi a ma dabara di maa kelen ma i ka kuma hali bobo n'i y'a gun ka gun bila a b'a ta ɲɛfɔ peut-être a bɛ ka min fɔ e de tɛ k'a mɛn sinon a b'i jaabi o hali bobo i m'a faamu mais c'est vrai maaw bɛ yɔrɔnin dɔ fɔ jija ka banni nin moi-même ka cɛ i m'a faamu ni fɛn bɛ ne tɔɔrɔ a bɛ ne tɔɔrɔ quoi parce que i b'a dɔn problème c'est quoi o tɛ se ka kɛ artiste dala gese de ye parce que a b'i lanɔgɔ de i m'a faamu bon maaw dun b'a ɲini u bɛ k'a ɲini ni karisa ko n b'i la bin quoi i bɛ se k'i ka kɛlɛ kɛ bila si ninnu kɛlɛcogo ka ca ka to jija m'a sigi k'a fɔ ko ba tan tɔ fa tan tɔ quoi n'ale y'o fɔ dɔrɔn hali ni ka sɔrɔ jo b'ale bolo ale jo bɛ k'a jalaki de ye parce que ale ye artiste de ye o kuma man ka bɔ ale da banni bilen man ka bɔ ale da fanini bilen man ka bɔ ale da i m'a faamu a bɛ se ka eraziw kɔntugu la a bɛ se k'u lagosi lagosi cogo wɛrɛ la min bɛ digi u la i m'a faamu ka to a ma se fanini banni yɔrɔ ma mais ni ne don san n'u y'a kɛ ne na ni ne ko n'i y'a kɛ ne na sisan ni ne kan k'i ba de nɛni b'i ba ta n b'a nɛni n'i y'a kɛ ne na ni kan k'i ka artiste de ta n b'i ka artiste banna fa nɛni piyan i m'a faamu soit n'i yɛrɛ y'a kɛ na ni b'i ba nɛni parce que ka da kun jumɛn kan i b'a dɔn différence de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la ne tɛ dɔnkilidala ye ne tɛ tɔgɔtigi ye ne tɛ jamutigi ye i m'a faamu wa hali ne tɛ viromani ye donc an tɛ kelen ye différence ba de bɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la bon ne ka mako t'a la n'i y'a kɛ ne na ne b'a k'i la i m'a faamu parce que ne yɛrɛ b'a dɔn Samjuli bɛ nin dɔn ko chef de la paix i b'a dɔn oui chef de la paix ok d'accord ne bɛ ka faamuya i bɔra ka kuma fɔ i ye tiɲɛ yɛrɛ de fɔ parce que mɔgɔ ninnu filɛ nin ye walahi ne yɛrɛ bolo de jija ka minikɔrɔ ta de u bɛ siran o de ɲɛ o de la u bɛ ka provoquer pour que a kana sigi live walahi minikɔrɔ dɔrɔn ka ɲi jija ma aw folen don Sam non i bɛ stratégie changer lutte na non parce que kunu yɛrɛ ne bɔra ne kɔni tɛ kuma non kunu yɛrɛ ne bɔra ɲa ko k'i la non donc n yɛlɛla fali ya live la ka débat kɛ sisan ni 307e tu sais 307 c'est le fond de truc ouais Bigini donc maintenant Bigini a fan dɔ bɛ tun bɛ fɛngɛ il disait des boba là-bas donc je suis monté maintenant tara fɛngɛ kɛ n'o ye donc i kan ka stratégie changer non i kan ka mara ka ni fɛn de ta muso n'u ma diya i muso ne moi-même j'ai honte de dire aux gens que je suis Koulibaly quoi parce que Yuma yɛrɛ ye Koulibaly la quand bɛɛ kuma sulu quoi i kan k'olu mɔgɔ fila de ta parce que Yuma le bɛ ni ko modèle nu bɛɛ ye Yuma kelen ale ni Fuseni i b'i reality fɛngɛ changer quoi stratégie changer ouais o mɔgɔ fila ninnu i b'olu le frapper fort i bɛ tɔ n'u to yen fɔlɔ ban parce que olu ye bɔla ni parce que tu étais n m'a dɔn ni tun bɛ Batoma live la enregistrement bɛ si gɛrɛ a fɛngɛ la page la i bɛ taa filɛ là tu sauras
Chef, non, chef de la paix, la reine. La reine. Pour nous demander de chier là, non. Je ne sais pas quoi faire. Allez, mon Non, la reine, moi je suis pas d'accord avec toi. Moi je suis pas d'accord avec toi. Parce que, il va dire, objectif de revenir nous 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 me fait que Benny Beck en kungar nyogonari. Ni ayi, il va dire nous te la lumayo, mais nous ayi ou ben nous ma Koulibaly accepter, ou ben Marega accepter, ou ben faire kumuke, ou ben faire aka foko karsa ga mo bora karsa fengana fi donc amogo foto lulu anto lu jabi. Objectif terrain me kunlo rebolo. Terrain kunlo rebe gauche. Prince a une question. La mesa. Ni karo bola ni dija. Ni karo. Na fa foi te nyuma. La mesa. Non non. Nyuma nunca masa. Le comportement je suis très douce. Mo shita ga chibla nyuma nunca ma. Fusoni mariga ni sko luka ma dorer kele bo luka baraba. Donc terrain kunlo rebe vide polo. Kishinyo berekele na. Nyuma o. Mfuseni o. Ani tonu beibo bele gishi berekele na. O bele gishi berekele na. Si tu même nyuma. La mesa. Ibado no mga nyuma ngushi kumna. Ube obugu negen kumna parce que o mo go be fendor la pour que o ka se go soro sisa. Donc o mo go be fena. O bega duma. Mais anolu be kla ga nyon soro bagolo shimara. Moni ni tekele mais kele be mi no fe folo. Nyega soro ulawa. Laran iba nene mogo be fendo la ebolo sisa nete nyeshi emare ne ba do ne se ga soro mo mbulo ne be nyeshi orima ko nege ngo geren la. Voilà, c'est parce qu'un de là quand diman o le la ide nyeshi ma directement ou bien allo a fort. Mais voilà, mais mo sisa nego kebe nyuma goshi nyuma ga don afoko défense tabaga ba lela nyuma be ta prévu bedi ka dogo otigi ko fait parce que ba kuna ko otigi na se ga le défense ta. Donc il va gagner fini tolari. Adjigi d'aller no mo ngane. Ibo re gauche folo pour ga don afo. C'est me rotala. C'est me irritala. Ibe tanore folo. Nyuma ni fuseni yere la je awlu tesa. Kelendoro fuseni nyuma tarano ma umu fa kale go ba kale ko luma foika. Ado anyo so raluga live kelengo nano ne afunyena. Mune taru so live la. Ubiga afo mara kana ubiga mo to ko chien. Nana unana kubnu dala chano nya be fo ga da utege kele maje nune nya ma deuni mo tiga chi sebela ma blagu jabi ni klala rebe soluma ya fama voilà. Non prince no ali manya tu kunshla te manta deshi la kunshla no fo kan bana wuru wallahi billahi. Galera Iba kalama chef de la paix en filɛ kɛlɛ o kɛlɛ kɔnɔna na bi n'i y'a bɔ maraka ninnu yɛrɛ la parce que iba kalama jɛkulu mɔgɔ ninnu filɛ olu filɛ ko kelen bɛ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na tantɔ ni kɛlɛ wulila tantɔ mɔgɔ bɛ taa olu kɛlɛkɛɲɔgɔnw ka k'olu ta ka taa olu ka côté la k'u kɛlɛkɛɲɔgɔnw gosi u t'u ɲini jugu bɔ ɲɔgɔn na ninnu filɛ an bɛ tigitogu sanfɛ bi de olu y'a dɔn ko jelimuso bɛ tigitogu sanfɛ a bilennen tun bɛ wagati min na komi u bɛ k'a fɔ ko anw bɛ ka marika dija ta k'a gɛrɛ anw yɛrɛ la olu yɛrɛ y'a fɔ déjà n bɛna kuma kelen f'u ɲɛna u ma fɔ k'u bɛ jelimuso fɛ dɛ u ko marika dija gɛrɛla anw na ɲuma yɛrɛ de y'a fɔ dɛ Kalashi ye min fɔ a ko ɲuma i jɔ fo o tɛ se question posé a kunna o tɛ se question posé Kalashi ko a ko komi ɲuma gɛrɛ ale ninnu ye ɲuma gɛrɛ anw yɛrɛ la o de la to anw fana taara fara aw kan Otis ko a ko nin question in de ka question ya ɲuma n'aw b'a lamɛn ɲuma m'a fɔ ko oui a m'a fɔ ko non a ko n'a bɛn n'i yɛrɛ ma cogo min na Otis n'a bɛn ni i yɛrɛ ma cogo min na o bɛɛ la ɲuma m'a d'accord mais o bɛɛ la tellement ko alu hɛnɛ b'u dusukun na dɛ alu ko b'u kɔnɔ tantɔ u ɲɛw tɛ yɛlɛ fo ka diɲɛ wuli ne de tɛ ne de bɛ kɛ sababu ye tantɔ ni ne hɛnɛ de b'aw bolo i b'a kalama kuma bɛɛ aw de bɛ sɔrɔ tantɔ i m'a ye kuma bɛɛ aw bɛ malo wa tigitogo in sanfɛ kuma bɛɛ aw bɛ malo tigitɔ halisa dɔw yɛrɛ bɛ na kɛ e ni jɔba ye chef de la paix Otis kelen dɔ k'o fɔ
ça fait nyuma kunte na awra jekulu kono de ni marka dija kuma girene la akunte ka fe foka jawli mais nyuma ni marka dija man dide ni nyuma e marka dija ya gerel lo awuna dro nyuma bena munke nyuma beta fara aw kande contre marka dija pour que ka marka dija ka kareri tien mugo ni marka dija be kele la bi olu bebe ta fara aw de ka marka dija kele ani aw ka di cd ani abawka jel musofe utekelenda ta wajel musofe na kuma nyuma be ga foko e de la kushumar mi to fa hola kushumar ye sirain beye mais uyo ola bush ne to kushumar fede nte ka fe foka jenwule mais ni tiana na nga tiafo kushumar ye sirayo otisi aye kudura yaye mais tonu no alugo hene de bawulo aw taw artiste fede aw be alugo kelede o fana tɛ foyi dɛ n b'aw photo minnu présenter tantôt k'aw ɲɛda wira dɛ o de bɛ k'aw tɔɔrɔ sinon aw tɛ artiste ko kɛlɛ la o de bɛ ka digi aw la ne bɛ k'aw jogo min yira réseau in kan dɛ aw de man d'aw ye sinon aw tɛ artiste ko kɛlɛ la ni aw ko k'aw bɛ artiste ko kɛlɛ de la sani ɲuma ka wuli ka kule ka kasi o mun na ɲuma tɛ kasi n'u bɛɛ tɔgɔ ye mun na ɲuma kasira ni mɔgɔ kelen tɔgɔ ye kusumari ye tiɲɛ fɔ aw ɲɛna aw tɛ tiɲɛ de fɛ parce que aw bɛ na ni ɲuma aw hakili la ne ka ko de bɛ ɲuma bolo ne ka fosi tɛ ɲuma bolo depuis ala ye ne da ne ni ɲuma ma kuma ni marika dija min filɛ depuis ala ye da n'aw y'i sigi o de la tantôt ko anw ni ninnu de bɛ duguma tantôt an n'u tɛ duguma dɛ an n'u bɛ sanfɛ dɛ Allô ouais allô place no ilo lebe la o fe no chef de la paix jota allô me kuma dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn kɛlɛ kɔnɔ wa bɛɛ bɛ force ɲini wa mais kɛlɛ yɛrɛ kɔnɔ mais i b'i ni jugu dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na mais bɛɛ b'i bala bolofara dɔw la wa kɛlɛ fɛnɛ sitragie de allo ne b'a dɔn k'e tɛ ne fɛ mais ne nana gɛrɛ ne la pour que e bɛ se k'i venger dɔ la a bɛ ne yɛrɛ dɛmɛ a bɛ force di ne ma kɛlɛ kɔnɔna la allo ne bɛ kɛ e fɛ sanfɛ k'a sɔrɔ n yɛrɛ dusukun na n t'i fɛ bon men kale awa 94 bugo de kɛ ɲuma la parce que a b'a dɔn ni ɲuma gɛrɛl'u la sisan u bɛ se ka secret dɔw sɔrɔ a bolo wa u bɛ se ka kumakan dɔw sɔrɔ a bolo mais secret tɛ ɲuma bolo n lamɛn sa a ka galo in dɛ alu ne bɛ se ka na galo tigɛ sisan k'a fɔ ko wa ko nin ye nin ye ka taa sɔrɔ o t'o ye mais mɔgɔw mago bɛ pɛrɛfu de la o prince mɔgɔ tɛ da la bi ni pɛrɛfu t'i bolo mɔgɔ tɛ da la allo n bɛna mun f'i ɲɛna o y'a mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ lamɛn sa o y'a mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ tiɲɛ kan Prince, les réseaux sociaux c'est pas comme avant mɔgɔ minnu bɛ ka an filɛ dugumala in na tantôt Prince an filɛ kuma min na u bɛ k'an bɛɛ lamɛn de lakalaka tɔw tɛ misiw tɛ o mɔgɔ kelen min bɛ ka anw lamɛn o de bɛ taa 94 la o de bɛ ɲuma lamɛn o de tagara live ninnu bɛɛ lamɛn lakalakaw tɔw tɛ ko in daminɛ bɛna réseau in kan dɛ anw tɛ se ka mɔgɔw diyagoya k'u ka kɛ karisa fɛ bɛɛ de ka téléphone b'i bolo a jateminɛ ko hali ni marikaji ka ye video bila sa 50,000 personnes tɛ taa jɛmu d'a ma mɔgɔ ka kuma de ye marikadija ko bɔ a mɔgɔ ye depuis kɛlɛ daminɛra ka na bila bi la n'a ye video bila hali sisan u tɛ taa like caman b'a d'a ma anw bɛ sanfɛla in na tantôt an bɛ k'an sago de fɔ dɔrɔn Prince hɛ i b'a kalama Prince ninnu bɛ kuma an bɛ kuma o kuma na sanfɛ tantôt mɔgɔw ɲɛ b'an bɛɛ la u b'a dɔn tiɲɛ ye min ye u b'a dɔn ko nkalon ye min ye o tɛna to ni mɔgɔw b'u ka sɛmɛn bila u bɛ t'i filɛ de dɔrɔn k'u ɲɛ damu bɔ dɔrɔn a banna sinon ko in daminɛra bɛɛ ɲɛ allo ne ko in kun ye tiɲɛ ko kɛlɛ ou bien prévu ko kɛlɛ kun don bi kun t'an sɔrɔ yan non i b'a kalama aw ma fɛn min faamuya filitogu Prince e ma ko in faamuya halisa e ma fɔ tu n'as pas compris allo n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna wa pour que i k'a dɔn k'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ne fɛ ko kɛlɛ tiɲɛ bɛ Dija bolo mais u bɛ ka bin a kan ko denmisɛnnin don concert tɛmɛnen kɔfɛ alu concert tɛmɛnen kɔfɛ alu alu i tulo bɛ ne la concert tɛmɛnen kɔfɛ ne ye Dija bloqué Nana Zerbo ye Dija bloqué Awa Touré bɔra a kalama cogo di ou bien Awa Touré b'olu ka téléphone kɔnɔ k'a fɔ jɔn de y'a fɔ a ɲɛna mais n'u m'a fɔ ne ninnu mɔgɔ fila m'a fɔ jɔn de bɛ se k'a fɔ sisan
est-ce que Dija de y'a fɔ Dija fana bɔra ko tiɲɛ de don ko ale bulogɛlen de don awa y'a dɔn cogo de ko ale bulogɛra awa ye kuma fɔ waati min na a y'a sɔrɔ Dija bulogɛlen don Bigini fɛ et puis ka tila ka message ci Palma papa i muso ye bloqué n t'a dɔn n ye min k'a la fo bi o message fɛnɛ ma jaabi o kuma aw bɛ mun prévu nɔfɛ tiɲɛ bɛ min n bɔlen ko min ta sara waati min na aw bɛna fɔ ko wɛ ko ne jo t'a la ko bɛ ko bin kɛra ne kan est ce que nin kɛlɛ bɛ tiɲɛ nɔfɛ tuguni wa n'a bɛ tiɲɛ nɔfɛ bi t'an sɔrɔ yan et puis kɛlɛ daminɛla dɔrɔn Bigini ye Dija ye sanu ta k'a di Bigini den ma Bigini ye sanu ta k'a lasegin ka bɔ Mali la k'a taga fo Paris Prince n b'i deli ala yɛrɛ de kama kana ninnu tɔgɔ fɔ yan n b'i deli yɛrɛ dɛ n'i bɛ se k'a kɛ a bɛ diya n ye dɛ i bɛ se k'i ka kuma fɔ i t'u tɔgɔ fɔ mais i b'a dɔn fɛn dɔ de don Alu c'est vrai Prince Alu bɛɛ b'i ka non a faamuya Prince non n y'a faamu ok n y'a faamu c'est bon n y'a faamu n b'i deli yɛrɛ dɛ komi ne ka live bɛɛ n'a condition de don i b'a faamuya dɔrɔn c'est tout live bɛɛ n'a condition de don ok kɔrɔkɛ n y'a faamu ok d'accord merci beaucoup ok merci beaucoup ko in tɛ tiɲɛ nɔfɛ wa ko in tɛ tiɲɛ nɔfɛ mais ne bɛ min na sisan komi tiɲɛ kɛlɛ tɛ a tɛ tiɲɛ nɔfɛ bɛɛ seko ye min ye dɔrɔn k'i ka mɔgɔ soutenir i b'a soutenir ten tɔ mais ne fɛnɛ tɛ n ka mɔgɔ de labila ko a ye min kɛ k'a ma ɲa ne Dija ko o ko kɛ a bɛn kuranɛ cɛ ne b'a fɔ fo saya hali sinon n y'o kuma kelen de fɔ appel kɔnɔla la ngo n'a ye diɲɛnatigɛ ko o ko kɛ ne Prince ne b'a nɔfɛ fo dugu cɛ bɛɛ se y'i se parce que bin kɛra a kan de donc n'a ye ko o ko kɛ a jo de don wa ne bɛ tugu a kɔ a kan kan k'a fɔ ko Maraka don ko bɛ ko artiste don k'a ye nin kɛ k'a nin man kan ko ne b'a labila ko bɛ ko ne b'a kɛ cogo wɛrɛ la n'a ye sira o sira ta ne bɛ tugu a kɔ i m'a faamu wa Prince an b'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ bɛ tugu a kɔ sa. Waaleykum salaam i b'a dɔn mɔgɔ. Waaleykum salaam.